Madame, mbese ka isambara josiwa. Awo, ibese kake. Awo, madame. Madame, neba mankene. Odela nebi ninke walasa ka seka furasanye. Nimmine ikata furasan. Ikana atinye. Iniche, madame. Alaka herekie. Ye, faindo filiko. Nebadon, niya e ala segin nema, aka ɲɛnamaya bɛ yɛlɛma. Ne bɛ se ka neba kisi ni wari ye. Nema ko bi ni wari la, nkan ta tɛ. Ne bɛ taa tigi ɲini k'a ala segin a ma. Haketo, mise, Madame Aisha ye nin portefeuille bin na. Ne nana k'a di a ma. Ne tun b'a dɔn ko a bɛna segin san, nin bɛɛ ye n ta ye. Ninin denmisɛn ye mɔgɔ tilɛnen ye, comme je le pense, ne b'a dɔn ko a bɛna segin. Ayi, I tɛna a ye tuguni abada. Denmisɛn nin, ne to n dara la. Fɛn dɔ bɛ k'a yira ne la ko a nana. I bɛ ban dɔrɔn de ka tiɲɛ ye. Peut-être anana portefeuille bila lettre boti la wa? Mɔgɔ si mana. Mɔgɔ si mana, fin bila yan. Ne hakilila ye wari nin ta de. Ne to n dara la. Ne tun dara la kosɛbɛ, ka da a ka tilen ne ɲa la. Ne fɛ hali sisan kɔnɛ ma fili. I ye portefeuille tigi ye wa? Awo, neba, ne y'a di a furucɛ ma. Je suis fière de toi, Neden. I ye min kɛ, o de tun ka kan ka kɛ. Neba, I kana ta ka ne to, ne b'i deli. Ne fanga dɔgɔyara sisan, Neden. Ne bi fɛrɛ dɔ sɔrɔ. N b'a la I du ta I ye. Furakɛli ka kan k'a daminɛ bi. Ni o tɛ, a ka bana bɛ se ka juguya. Aw kana waati jan kɔnɔ tugun. Ne y'a mɛn docteur. Binafin bɛ kɛ walasa neba k'a kɛnɛya. Ne tɛ se ka nin fura sara, bari wari tɛ ne bolo. Neden, I kana I yɛrɛ bila farati la. Ne kama. Nin denmisɛn ma segin halibi. N bɛ to k'a fɔ I ye, I kana da bɛɛ la. Madame Aisha, n tun b'a fɛ ka dɔn, ni mise Kofi ye I ka portefeuille segin ma wa? N tun nana ka I ka portefeuille dɔrɔn segin I ma. I ka waati ta. A fɔ ne ye, mun de kɛra? I cɛ y'a fɔ n ye ko ale yɛrɛ bɛna di I ma. Hein? A ye nin bɛɛ labɛn de, c'est pas vrai. Portefeuille ni nin kɛcogo bɛɛ ɲɛfɔ ne ye. A tun ye finman ye, a datugulan tun ye sanulama ye. I photo tun b'a kɔnɔ, ani wari billet caman tun b'a kɔnɔ fana. Ni n'u tɛ preuve foyi jira, a bɛ se ka kɛ a y'a sɔrɔ a kunfɛ dɔrɔn de. N'a ka kuma ye galon ye, mun na a b'a fɔ ko ne photo tun bi n ka portefeuille kɔnɔ? A bɛ se ka kɛ a ye photo nin ye waati min ni I ye portefeuille da yɛlɛ sirada la. N tun m'a fɔ ye I ka portefeuille la, fo a binna duguma waati min. Mun na I bɛ nin ordonnance minɛ kabini I nana yan? Ne b'a de man kɛnɛ kosɛbɛ. Dɔgɔtɔrɔkɛ y'a fɔ ne ye ko furakɛli ka kan ka daminɛ bi. Mun na I ma o fɔ ne ye joona? I ye galon tigɛ ne ye. Aisha, sabali, I bɛ min miiri o tɛ. Ne ma n'a ka fitina wuli, aw ka so kɔnɔ. Ta, ne ka portefeuille ta ka di ne ma sisan. Bɔ yan, ni I tɛ taa, ne bɛna polisi wele sisan.
an bɛ taa ka i ba dɛmɛ ni Ala sɔnna a bɛna furakɛ.